dans les 9e dernière journée nous est clé kono dans clé tana en droit tout bina ke doko kun nata ko nana kalo clé shegi mali beta Tchad N'Djamena Mali ni Tchad be ñogo so bal dab gen N'Djamena kaw fe clé nane ko fe kalo clé temps en fla Bamako stade Vinci Marsi la Mali be Madagascar bismillah o kona ngo mathématiquement ko Mali grâce ke dogal ko soe on ga mati bay ñekul mo ka ci leno parce que so be kado labon kono munu be coupe d'Afrique na to kumbe anga digli karamo Tom Saint-Fit kunu ga ni journal so ñogo so fédération Mali football dagaro la ay lycée bo mam souffleni bay ka fo tili kulo sobay ma sabay jigi jara Young African Tanzanie Ismail Jara Jawara Zurich Mamadou Samassa Laval défenseur là Ablaye Diaby Kras Ospers Zurich Mamadou Fofa New England Kabo États-Unis Amadou Dante Aruka FC Sikou Niakate Sporting Club de Braga Ousmane Kabara Angers Fodé Dougouré Le Havre Cheikh Omar Konaté Clermont Foot Woyo Koulibaly IS Sassuolo militaire na Adma Woloflan Alou Dieng National El Ali Égypte Mohamed Kamara El Saad Saoudia Yves Bissouma Tottenham Amadou Aydra Doudou RB Leipzig Lassana Koulibaly Lecce Kamori Doumbia Stade Bressois Mamadou Sangaré Lens attaquant na Woloflan Nene Dorgeles Fenerbahçe Gaussou Diarra Feyenoord Lassine Sinayogo Auxerre El Bilal Touré Besiktas Mamadou Doumbia Watford Moussa Silla Schalke 04 Lewski Sofia ni balondra mamuka ani duru fami digli karama ya soni sigi nuka e tumbe ka jika fo représenter baro kunjele ko fe Tom Saint-Fit ya yininga ton se ay mu fo abe to wakana sidi amet don la mena amanya fo apela metemeni coach entraîneur de sélection des deux matchs d'octobre. Peut-être il y a des peuples qui pensent que c'est deux matchs pas importants, mais pour nous ce sont deux matchs très importants. Au début, je dois dire que chaque match avec l'équipe c'est important. Quand tu es sélectionné, quand tu es sélectionneur aux membres du staff, aux fédérations, tu veux gagner chaque match. C'est notre ambition. Mais pour ce match, les deux matchs, il y a trois raisons que c'est très important. On a toujours un petit, très petit, peut-être c'est 2, 3, 4, 5% chance pour jouer les playoffs. Et pour cette, on doit faire tout pour deux victoires. Quand on gagne les deux matchs et les autres résultats sont bien pour nous, on peut être toujours deuxième. Je ne sais pas que ça va être suffisant pour être un des meilleurs deuxièmes, mais on va faire tout pour ça. Naturellement, on est aussi c'est obligatoire qu'on fait tout pour notre spectateur. On joue pour le peuple malien, pour tous les spectateurs qui sont toujours là derrière nous, qui aiment leur football et l'équipe, et on doit faire tout pour le peuple de gagner au Tchad, mais aussi à domicile contre Madagascar, de finir la qualification avec un bon résultat, une victoire et un bon match. Voilà, Sagre Sidi. Ouais, nitli Tom Saint-Fit kumanga ayera ka foko boltan flabi da nafaka bon kosobe. Na ye seba sura flala, abi saka sabu ya mekay joro flana ye. Sono ka kay joro gale. O bina foko ni gelara ka ba. O nagra joro flana fele, ko fene joro mun nafa be boyan kosobe nga ka foko amesaka kalife fene. O ko sega bola. O ko flana mun ye, o ye kana je soya ka boltan nyuma ke ka seba nyuma soro. Ka jamana demunu me bokata boltan laje. Ka tu la nisonja. Tom Saint-Fit aga kuma bakuruba weni. O bora no, ko ci ale fana ye nyefol kan bamananga na alu badra Diallo konti ko ci ale mu ya ga du juin ale fana ye korofo do fo anga ji anga ale ma America e mara konana antani gana ci kan chama tra bulu manya et tigre de borain équipe je trouve nous jouera à Feyenoord. Mais je pense que nous en tant qu'entraîneur bien que nous n'avons il faut là il gars c'est pour le nous ça m'a fait pour le connaître là mais ni réfléchira à le temps. Mais on a initié, ni sur le journée. Je pense que on ne peut pas faire plaisir que mais je pense que l'issue fait
il y a quelque chose c'est-à-dire un ou deux jours mais un jour n'a pas le même problème dans un plus tard de ça va prendre comme 4 c'est un bon après tout là voilà en tacan c'est une liste pour moi normale on est dans la projection de 2 matchs et de 2 matchs qui la chance de Bambou à Gadouan on s'est qualifié peut-être par la Gila n'a pas qualifié pendant un groupe de voulez moi on s'est qualifié international moi on président donc avec Chamabi on s'est qualifié on s'est qualifié à Chama Makacha Amaribola Douloubola on a projection qui est d'Europe à quand préparer avec la meilleure équipe possible les meilleurs éléments qu'on a parce que quand vous voyez cette liste là aujourd'hui donc même c'est étape mais je pense que ici pour 2 matchs la meilleure on a dit à tête moga mais bien à Douloulou parce que aujourd'hui Amnata Kana quand tu prends une liste là moi bala à moi fait quand ça va jouer bon il Takana aujourd'hui quand tu m'as rappelé donc il faut aller avec Sagre Sidi yakli ale ta kon me bamananga na tout à fait ye muto ma ko fo kono ayo ale kon tafra bamananga na bamanama to la be ale ka kuma nganu me ayo me ma yira ka fo disi kon nana bolodana do ka retour signé na fo Amadou Aidara Doudou ale tum famana doni kana tiendo if bisuma bolota flam fene temena ale mayo keneka tiendo o femi samasai kabini octobre 2024 o bale fene ni wulili che tiendo contre le Ghana Bamagoyan o bara ka fo bolodana do ka retour fene signé tom sen fita tu min fene fo aka couvrir presque keneka ko Amari Traoré ku na kumana mais ni zena masakana on ga ujigiba ka match amical flakanga ke novembre kala nata ni ala makore ku Amara bena o digli kala mo danga ko de ko komba yere ka fo lisi min fleni adi mo be franga ka ta kanna yera ma bati do ala do bare ka fo qualification we brazier ka ke parmi les meilleurs deuxième nan de beta tiendo mais déjà nani nous le travaillons sur le final direct là au final au vainqueur Fabien sur final bala au final vainqueur on est continent wore Brazil fona be ñongo pour que qualifier mondial là o man no gonde akoga ja sira ga ja o on be mun ñini digle kala mo fedron o ye coupe d'Afrique préparation ko demande de licence tiendo bali sidi ni lisi bora année lisi bo mais do soro ka fo ka sira ka critique ko ni lisi era e tugudi bon wan lisi akla mundo ko akla kan bo so wa fesiri jer kora munu mabolondo anu fona ka jer munu wule kana ni malon ko ma chalunu c'est vrai jer tambulo mais buka jer kora wala kana fara nunu nga pour ka saka tanya fe lisi mana bo chogo ni do ma faka ma do ba faka beta donc akla kan amed dugo go dro ko kubu mun ko koni ne woni fesiri an ko kuma bla an ka coupe d'Afrique préparé 600 depuis 600 donc kubu mun ko to e tawne do ala ka saka gatgal maluma ouais Sagre Sidi ya fa chugumi dilli sigara chugo avec contesté bo fona jako yade kada ka amana ka chugo mo ka atlinote ya kola ne ala kon fe disi ni kan ne bola kan ni asro yeleman wala kan do nafo ya fa do ka woleli ka na nulu sara ka faruka na fa amari a Niger mun kan ka faruka mun me ga ji Sidi ne kon fe nulu sara ka wele abinya ko sebe tabarikala aywa ni lisi ni mamu ga ni duru da soro internetu parce que ni ne kosugu karama club jo fene ka da sumuzumu ke ma chama ka ka fo ibi sumale ni Amadou Aidara Doudou ko ra blessure la saison c'est vrai c'est les anciens c'est les leaders on ko muska fale ni mawre ou bora banana saison est-ce que nous ils sont prêts ka seka doka maw muyowa ni no alto meme ni on tombe on ga digli karamo fene wuli ke no ko hakilina udi ben hakilina do aywa no fene temena ga be attaquant kunda El Bilal Touré match temena fene tunde keneka ya Moussa Sila ale ko ni mo kura do kabi match temena fene atroka na o meni ni attaquant ma wolo fele laje basugu jongo wala dora tambolo ka temeni ngane mais nunu ga bidon kasuma klobula bibiretu bulu an ga bolo Mali re bolo da problème est offensive de la ligne offensive entre bido mais mi fene bibolo ko ni sabora ga birimo to iboki ka fa sigata la o tien ataka ni tambolo be mi me pire do ala ka bido na ko problème ba de be Mali kuma be ambe Félix Traoré fu na antara Félix fene muke tiendo sono ale ko ni bibina malete bido ga temaka amuna ale ma wole kuna ko be musika wili ga wala non tere ma pasa ko ben gagla do mais Sidi so nango be mo mo ko mo mo ga ji wat mo na be ga bido abeka bido ko wele abe bido nyina bi me babala bi ta ani wolo fo ni ko ko ga wele
donc ne bolo u tun bɛ se ka fara ligne offensive kan parce que hali n'i ye kan tɛmɛnenw ni coupe du monde éliminatoire ninnu lajɛ an ka bidon de ka gɛlɛn ayiwa nka an bɛ dugawu kɛ Sidi o fana n'i y'a jateminɛ fana défense ko la fana farala kan Woyo Kulibali o fana an bɛ se ka fɔ ale fana ye maa kura ye. Non, match tɛmɛna tun bɛ yan contre le Comore ani contre Ghana a y'o match fila bɛɛ fana ok tout à fait o la Sengene Dema a ye wele fana kɛ o la an ka jɛ ka mɛn ale ko dɔnnibagaw ka wele n'Ala sɔnna ma a y'o wele da fana kɛ match mun kan ka kɛ yan n'o surunyana o kuma fana bɛ nɔ an bɛ tɛmɛ n'o ye Sagre. Tabarikala Mali bɛ jouer kalo tile 8 nata a bɛ kɛ N'Djamena Tchadikaw fɛ yen o b'a yɛrɛ k'a fɔ tile 4 kɔfɛ kalo tile 12 an bɛ Madagascar bisimila yan nka Tchad fana fan fɛ an ka cɛden dɔ bɛ n'o ye Lassine Kouma Stade Bamako balontanna don nin waati in na il est international tchadien Tchadiens u y'a wele siɲɛ 2 nin ye 2nan ye mais a yɛrɛ ni accepté ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ Lassine Kouma Stade balontanna don ani waati a bɛ Yanga Afrique na Tanzanie au fana il a été naturalisé tchadien a nationalité sportive falen il est tchadien pour le moment ni basi sɔrɔ kan a bɛna aventure kura min daminɛ nin ye mamuso si min Ala k'a ɲaga da amina yarabi an bɛ équipe nationale liste datugu yan an bɛ taa mairie fan fɛ sɔni an bɛ segin ka na